armée continuera ka san sɔrɔ an continuera ka dɔ fara an ka kɛlɛkɛcɛw kan dɔ farala kɛlɛkɛminɛnw kan formation dɔ farala olu kan o bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye an sera ka an jɔyɔrɔ fa lakana hukumu kɔnɔna la walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya o baara ɲuman ninnu an sera ka olu lawaleya ni maliyɛnw ka dɛmɛ ye bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ san 2025 juguya fanga bonyana Mali kɔnɔ kosɛbɛ mɔgɔw y'a ɲini ka maliyɛnw lafili ni kunnafoniw ye jugumanw ye sokɔnɔ jugu ni kɛnɛma jugu olu b'u ka kɛlɛw la nka Ala ka dɛmɛ ani jamanadenw ka dɛmɛ ani finitigilakaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɛra sababu ye an sera ka basigi lana jamana fan caman an sera ka jamanadenw dɛmɛ u ka baaraw la walasa jamana in bɛ se ka lafiya cogoya min na kosɛbɛ san 2026 bɛna daminɛ an bɛ da la k'a fɔ Ala bɛ jamana in dɛmɛ walasa ka nɔgɔya don gɛlɛya minnu na n'an y'olu ye san tɛmɛnen kɔnɔna la ka basigi lana jamana in kɔnɔna la ka bonya ni karama lana jamana in kɔnɔna la walasa Mali bɛ se ka a kunkɔrɔta diɲɛ jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ la cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen AES jamanaw ye danaya da an ka jamana kan ka danaya da an ka jamanakuntigi kan ka AES ɲɛmɔgɔya kalifa la ɲɛmɔgɔya in kɔni a kalifara la wagati min kun ka gɛlɛn kosɛbɛ ka da kan jamanaba dɔw tun bɛ yen minnu tɛ fɛ ka AES yɛrɛ lakodɔn mais Ala ka dɛmɛ ni jamanadenw ka dɛmɛ ni jamanakuntigi yɛrɛ ka cɛsiri AES sera ka lakodɔn diɲɛ fan 14 na AES finitigilakaw sera ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ka force dɔ bila sen kan n'an b'a fɔ ma force unifiée ye opération caman kɛ minnu kɛra sababu ye ka dankari juguw la jamana saba ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ AES den bɛɛ lajɛlen cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara a mɔgɔkɔrɔba kan u ka cɛsiri n'u ka dɛmɛ la ka ɲɛsin u ka finitigilakaw ma n'i y'a ye an sera ka nin baara ɲuman ninnu kɛra n'u ka dɛmɛ n'u ka hakilina ɲumanw de AES armée bɔra AES population de la an bɛ yan ka AES population de lakana an bɛ yan ka AES jamanaw de lakana an bɛ dugawu don kɛ AES kɔnɔna jama ani an ka jamanaw bɛɛ kelen-kelenna kɔnɔna la mɔgɔ fɛn fɛn ni tora kɛlɛ na an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma sɔrɔdasiw minnu binna civil minnu ni tora la an bɛ ladeli Ala ka hinɛ olu la Ala k'u dayɔrɔ suma Ala k'u fara silamɛsiw kan an ka finitigilaka minnu banana hali ni civil minnu fana banana ni kɛlɛ in kɔnɔna la an bɛ Ala deli ka kɛnɛya d'u ma ka lafiya d'u ma ka tila ka f'u ɲɛna u ka sɛgɛn ni Ala sɔnna a tɛ kɛ fu ye an b'o layidu ta u ye an balima minnu bɛ yen hali bi n'u bɛ bolo la n'u yɛrɛ semako tɛ an bɛ Ala deli u ye Ala ka na ni sababu ɲuman ye u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ an bɛ a f'u ɲɛna ka f'u somɔgɔw ɲɛna
k'a fɔ an bɛ baara la, jamana ɲɛmɔgɔw bɛ baara la, finitigilakaw bɛ baara la, walasa u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na. An da man teli ka se nin kuma in ma ka caya, mais o kɔrɔ tɛ kɛ an tɛ ka baara k'a kan. An da tɛ s'a ma parce que a bɛ se ka kɛ an ka kuma bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya se u yɛrɛ ma. O kama an tɛ kuma a kan ka caya, mais u k'a dɔn k'a fɔ an bolo ma jigin tile kelen. An miiriya b'u la su, an miiriya b'u la tile. Ni Ala sɔnna an bɛ baara la, u b'u yɛrɛ sɔrɔ ka na an yɛrɛ sɔrɔ yan, walasa an ye baara min daminɛ an bɛ se k'a laban ɲɔgɔn fɛ. An bɛ Ala deli san kura, Ala ka kɛ hɛrɛ ye AES population bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka kɛnɛya d'an ma, an bɛ baara minnu na Ala k'u ta fanga d'an ma. Ala k'an kɛ sababu ɲuman ye jamana ma, Ala ka jamana kanu don an na. An bɛ tila ka Ala deli, Ala k'an ka jamana lakana, Ala ka jamana kɔnɔdenw lakana, Ala k'an ka finitigilakaw lakana. Tila k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye an fanga fara ɲɔgɔn kan, an ka ŋaniyaw kɛ kelen, jamana kelen de b'an bolo, an ka ɲɛsin jamana in ma. Ni Ala sɔnna n'an farala ɲɔgɔn kan, jamana in bɛ basigi.